Ani seliji ni koji a t'o bɔ. Aw jaa ahadun. Aw jaa ahadun. Aw jaa ahadun. Walima maa kelen nana minkum kabini aw la. Min al-ghaa'iti. O banakɔtaa kɛyɔrɔ la. Aw lamastumu nisaa. Walima n'aw magara musow la. Walam tajidu. Ma yan nɔ a bɛ kinɛ n'i kafora muso fɛ. Awɔ musa. Sariya la fitigiw ye baabu dilan a la. N'i magara muso la ni damu ye. I y'a ta a kama i ye muso ɲɛ a diya i bolo maga a la. I bolo magara farikolo la dɔrɔn seli tiɲɛna. I yɛrɛ furumuso don dɛ. N'o tɛ walisa walisa kɔni o ye jɛnɛ o jɛnɛya ye. I yɛrɛ ta. I ta. I yɛrɛ furumuso. Ni i magara o la ni damu ye dɔrɔn damu ɲini kosɔn. Seli min taara i fɛ seli tiɲɛna. Nka n'i m'a sɔrɔ a kama i bɛ kɔlɔsi i la. I bolo taara d'a ma. N'i bolo dara kan n'i ma damu sɔrɔ. N'i ma damu sɔrɔ. A tɛ tiɲɛ da kɔlɔsi dɔrɔn ma. N'i ye damu sɔrɔ a bɛ tiɲɛ. I y'a faamuya. Bon ni o kɛra e dun seliji t'i la ala ko cogo di. Walam tajidu ma an ma ji sɔrɔ ji ɲininen kɔ. Fatayamamu aw ka kɛrɛkɛrɛli kɛ. Yɛlɛyɛlɛnkan fɛn na n'i y'a mɛn yɛlɛyɛlɛnkan fɛn fɛn min bɛ dugukolo fɛn min n'a bɛ dugukolo sanfɛ. Fɛn min bɛ dugukolo sanfɛ. N'a bɛ i b'o bɛɛ ɲini ka taa min fɔ fɔ yiri. Yiri a tɛ kɛ yiri kan. Marifu min bɛ kulu yɛrɛ la a bɛ k'o ka foyi t'o la. N'o tɛ n'u ye karo min dilan. U ye karo u ye dɔw fara ɲɔgɔn kan karo min dilan a tɛ k'o kan. Yɔrɔ magan kulu de bɛ yen. A bɛɛ ye mariburu ye. I b'i ka baara i b'a a tigɛlaw bila dɔrɔn u bɛ na si ye ka na tigɛ n'a yɛrɛ bɛ taa a bɛɛ i ka mulu ma. N'o dalen bɛ i bɛ fɛn k'o kan i bɛ tɛmɛ k'o kan. Masa nin jama min filɛ nin ye a tɛ bɛn a ka kɛ nin kan. A tɛ ayi a tɛ kɛ nin kan. Bon siba min dalen bɛ dugukolo kan walima ni karo min dalen bɛ dugukolo a tɛ k'o kan. O bɛɛ dilanlen don. A bɛ kɛ fara kan a bɛ kɛ bɛlɛkisɛ kan a bɛ kɛ buguri kan buguri de ta baraji ka bon ka tɛmɛ a bɛɛ ye n'a y'i jɛ i bɛ buguri ta k'a kɛ a siri finikolon na i bolo n'i ka seliba sera i b'a fɛnsɛn Marɔku na n'i sera yen parce que nɛnɛ bɛ yen kojugu Marɔku misiriba ni fɛn fɛn a sani surtout Asani den kɛlen bɛ ka min dilan o misiriba in min ye jɔ ta kɔgɔji la min jɔlen bɛ kɔgɔji sanfɛ n'i donna a kɔnɔ fara fɛrɛlen caman de bila bilalen bɛ. Kosɛbɛ kɛ. Fara fɛrɛlen caman de bilalen bɛ yen. I bɛna bɛ don yen nɔ ale bɛ ji kɔgɔji ni kɔgɔji fiɲɛ ni a nɛnɛ de bɛ yen. Wajibi de tɛ mun ye. A filɛ nin ye a misiri filɛ. Kosɛbɛ. N'i y'a ye a bɛ ji kan cogo min. Nin fɔ ne an taara yala k'a lajɛ. Jiri min taara ne ne ko parce que n'a fɔra n ye ko miliyari 100 ani miliyari 50 de donna a la. Miliyari? Miliyari 100 ani miliyari 50 de donna a la. N k'a donna a la cogo di? Ee ko na ko n bɛ t'o yir'i la. A bɛ ji yira n b'a la cogo min. Lɛri kelen o lɛri kelen ni baarakɛlaw b'o kɛ ji jukɔrɔ miliyɔn 8 8. Lɛri kelen o lɛri kelen miliyɔn 8 8. O masini de dilanlen bɛ. E taara filmer ka sɔrɔ k'a photo ta. Kosɛbɛ. Miliyari 100 ani miliyari 50. Miliyari 100 ani miliyari 50. Karamɔgɔ e ye kuma dɔ fɔ sisan. Faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Ni i dana nin masirida la a b'i wasa farida la. Jumɛn? Ni i dana nin fɔlen ninnu ma. Nin naani. Nin naani. N'i dana ninnu ma farida la seli tɛ n'a ye. Sunna nana ka na a tɔ dafa sunna f'i k'o kɛ fara a kan. Seliji la min mana fɔ yan olu ye farida ye. Sunna n'i bɛ seliji ta fɔlɔ i bolo in ko kana alikuwayin o tɛ nin na. O tɛ nin na nin ye sunna de ye. N bɛ nin ko fɔlɔ siɲɛ saba kelen kelen bɛɛ b'a bɛɛ ko siɲɛ saba saba sani i k'a don minɛn kɔnɔ. N'o banna i bɛ ji k'i da kɔrɔ k'a wusu o tɛ nin na. I bɛ ji don i nun na o tɛ nin na. Bon kunkolo saroli ka taa kɔfɛ o b'a la ka taa seginni o t'a la. I y'a fɔ tulo bɔn tulo koli o t'a la. Ŋaniya o ye wajibi ye. Awɔ a m'o dun fɔ nka sa o bɛ siri yɔrɔ jumɛn o tɛ siri bolo ninnu ko kuma dɛ. N'i sera ɲɛda koli ma farida ye ala ye min wajibiya kuranɛ kɔnɔ ɲɛda ko yɔrɔ tuma min na i bɛ sɔrɔ seli farida ŋaniya bɛ siri yen. Sayi sunna tɛ nin na. Sunna de ala kɛra ye min kɛ k'a dafa. Ni mɔgɔ dɔw de bɛ seli ta. Ni mɔgɔ dɔw de bɛ seli ta u tɛ nin ci kɛ. U seli ta tan de. Ko kuranɛ yɛrɛ fɔ tan. O tigilamɔgɔw u jɔlen bɛ ala kɛra de la. U jɔlen de bɛ ala kɛra la sallallahu alaihi wa sallam. Parce que fɛn dɔw tun bɛ yen kuranɛ y'a fɔ nka fɛn nana wuli sunna y'a wuli. Alwasiyatu lil walidayni wal aqrabin. Ala kɛra ko. Kuranɛ ko n'i b'a wari b'i bolo n'i satuma sera n'i b'a fɛ ka wasiya kɛ ka wari di mɔgɔ ma i fa n'i ba ani balima surun i fa n'i ba ani balima surun bon tuma min ni ko dɔ ala kɛra ko la wasiyata li warithin wasiya tɛ kɛ tiɲɛtaden ye fa b'i tiɲɛ ta ba b'i tiɲɛ ta balima b'i tiɲɛ ta wasiya tɛ k'o de ye wasiya tɛ k'o de ye bon ala kana an jɔ. An ka kira la. Allahu akbar. Fatayammamu aw ka kɛrɛnkɛrɛnli kɛ. Sa'idan yɛlɛyɛlɛnkanfɛn na. Tayyiba min ka sanu n'o ye buguri ye. Famsahu aw ka saloli kɛ. Bi wujuhikum n'aw ɲɛdaw ye. Wa aydikum ani aw bolow ye. Minhu kabini dugukolo gosili la siɲɛ filanan na. Ma yuridullahu min harajin ala ma laɲini a ka kurun kelen kɛ. Alaykum ma yuridullahu ala ma laɲini. Yaj'ala min harajin musa kurun kelen kɛ. Alaykum aw silamɛw ma seliji ni kolo ni tɛmɛmu na. Walakin n'i bɛ se ka seli ta i bɛ n'i se ka seli ta i bɛ tɛmɛmu kɛ. Walakin nka sa yuridu ala b'a laɲini de. Liyutahhirakum muso a k'aw saniya. Wa liyutimma ni'matahu ala y'a kɛ muso a ka nɛɛma k'o timɛ. Alaykum aw silamɛw ma. La'allakum la'allakum adoro aw tashkuruna aw na se ka barika da Allahu ta'ala a ka nɛɛmaw la. Wazkuru n'i y'a lajɛ fo ni ne bɛ sɔrɔ dɔ la. Ni e nana lajɛ n'a fɔra ko jɛnɛya bila k'i ko i tɛ se i bɛ se i bɛ tɛmɛ kɔrɔ ka seli i bɛ tɛmɛ a ko i t'a la n'i farikolo ka hakɛ y'i kan n'i ye seli ta n'a bɛ bana bila i la dɔw bɛ yen n'i ye seli ta mura b'i minɛ i bɛ seli ta to i ka kɛ tɛmɛ. A seli ye farida ye i ma ka sɛmɛntiya o sunna de ye sunna farida fanga ka bon ka tɛmɛ farida kan. Allahu akbar waskuru aw ka ko jumɛn kɛ. Ni'matallah ala ka nɛɛma la. Alaykum aw ma. Wa mithaqahu ani ala ka layidu aw k'o ko suma. Alladhi layidu min. Wasaqakum n'ala ye aw layidu ɲɔgɔnya nana bi siratil mufaala. Wasaqa a nana waaw ye ka don ani lifu ye ka don waaw ni sa ye cɛ. Wasaqakum ala layidu ta aw ye. Ni layidu ka min ye. Bari. Kultum aw ko. Sami'na i ye kuma min fɔ an ye an y'a mɛn. Wa ata'na i ye min fɔ an ye an tugura i ka yamaru kan kɔ. Wattaqullah siran a ye siran Allahu ta'ala ɲɛ. Inna Allaha k'a dɔn Allahu ta'ala. Alimun ala ye dɔnni masa ye. Bizati suduri fɛn ye fɛn min bɛ adamaden kɔgɔ disi la n'i bɛ miiri n'o ye. Ya ayyuhallazina ni n'a ko ko wafaqakum bihi kuntum sami'na. Nin kɛra akaba filanan sanatal hijra ala kira bɔra Makan san min n'a nana Madinɛ a kan ka na Madinɛ san min ka bɔ Makan lansari cɛ 70 nana sɔrɔ yen o lansaru olu ka kuntigi kun ye Barra bin Ma'rur ye a y'a sɔrɔ Barra bin Ma'rur bɛɛ y'ale de bila n'a ye layiru min ta dɔrɔn o b'ale kɔfɛ. Nana a y'i kanto ala kira ma ko walladhi ba'athaka bil haqq n bɛ n kali masa la masa min y'i ci ni tiɲɛ ye lanamna'annaka mimma namna'u minhu siran na an bɛ n'i bali fɛnw na fɛn o fɛn n'an b'an kɔ bali o la n'o tɛ ni tɔɔrɔ k'a b'i sɔrɔ an bɛ don i n'o tɔɔrɔ cɛ komi an b'an kɔ bali o la cogo min. Fabayi'na ya Rasulallah yala ka kira baya k'an ye fa nahnu anw wallahi min ka ala la ye abna'ul harbi anw de ye kɛlɛdenw ye an bɛ kɛlɛ ɲɛdɔn kabiran an kafiri faw y'a ta o mɔkɛw ma faw ye kɛlɛ ta ka bɔ mɔkɛw ma o b'a ya o ye baya k'ala kira ma ala an yuqatilu ba'du al aswada wal abyada ni kira bɛɛ kɛnɛ o kɛnɛ kan n'a bɛ taa maa maa kɛlɛ ni farajɛw don u b'u kɛlɛ a nɔfɛ ni farafinw don a b'u kɛlɛ a nɔfɛ bon o cogo don bayatɔ ridwani fana kɛra n'o kɛra u bɔlen Madinɛ k'u bɛna ma u bɛna u ka umura kɛ ni mankaw donn'u ni Makan cɛ u ye baya kɛ ala kira ye maa min kafiriw y'a bali alikaba la sɛtanɛ y'a fɔ ko Seyidina Usumani fagara ala kira ye baya kɛ sabaw ma ko maa si kana segin ka taa ma fo ka kɛlɛ kɛ walima u ka don makan kɔnɔ u y'i kalo de kan ma ni layidu min filɛ nin ye layidu min taara u b'o ta ala kira ye layidu min ta sabaw ma u b'o ta u b'o da o kan a bɛ se ka bɛn layidu wɛrɛ bɛ yen min t'o kelen ye min t'o dɔn ye don min na ala ko ala sudara bɛ ne ta aw ma ye wa ni maaw ko k'alu bala e de y'an ma ye o layidu kelen o fana bɛ se ka don a kɔnɔ ko la a mana kɛ cogo o cogo silamɛya nɛɛma ye nɛɛma min ye nɛɛma si tɛ silamɛya nɛɛma bɔ ya rabbi o de kosɔn ko bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu wa khayrun mimma yajma'un ala ka sɛbɛntiya n'a ka hinɛ sɛbɛntiya o ye silamɛya ye a ka hinɛ ye kuranɛ ye walima kuranɛ ye sɛbɛntiya ye hinɛ ye silamɛya ye o fila ni maa y'o sɔrɔ dɔrɔn kana ɲɛbɔ diɲɛ foyi fɛ bilen. الله أكبر ومتى يا أيها الذين آمنوا آمنوا لمن يرى قوامين لله الله تعالى كحكوية شهداء على كون أو بالشريعة بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم موقع جوية كان أو دني على لما ألا تعدلوا كفاتت لي لا يجرمنكم شنآن قوم موقع جوية شنآن جوية أستاذ الكوثر يقول إن الشانئك يكن يلبغى إن الشانئك هو الأبتر. الله أكبر. اعدلوا اعدلوا سلاموا عيتلي هو تلني أقربوا ودكسروا للتقوى كتعالى يسريما تجوني ينبتلي قبل كده كي قتلي يجوني ينبت على سجيته. الله أكبر. واتقوا الله لا ما يسرى الله تعالى إن الله قال الله تعالى خبير بما تعملون وعد الله الذين إنه إنت يعني يسرى ورد من الكتاب ورد هو ديما هو يساي يبص هو من هو هذا من نتا ومدو ده هذا هو ديما يبص هو من هو يسرى إنه ما بيقولوا وقع ديما الله أكبر. وعد الله الذين الله لا يتموي آمنوا ما من لمن يرى وعملوا نبارك الصالحات بارك يومنا لهم مغفرة يا فبولت إلى ماي وأجر براجبوي عظيم براجب نوكبو والذين ما من كفروا ما من كافر يرى وكذبوا بآياتنا القرآن آية أولئك أصحاب الجحيم جحيم جرم يا أيها الذين آمنوا ممنون لمن يرى اذكروا نعمة الله عليكم على النعمة من دوما إذ هم قوم أن يبسطوا أيديهم إليكم كتوما وكفر أيديهم ها ها أفادي cɛkɔrɔba na a fɔra ko i sigiyɔrɔ bɛ yan i denkɛ bɛ yan n b'a lawuli na awɔ a fa ba a b'o di zu b'o di san o san kuranɛ minɛ ka na n'a ye a y'a jateminɛ fɛn ka na Musa mana fɔlɔ wa Musa mana fɔlɔ. Fa ka den lawuli fa ye kalanyɔrɔ la o tɛ baasi ye o bɛ bɛn. Wa aleykum salaam. I Tarawele. Awɔ bon. Karamɔgɔ sani. Bila. Ani dɛmɛden 20. A y'a lase Jabate ma. Walima a y'a di Njayi ma. Njayi i ji nin ka ko la. كف أيديهم فكف أيديهم على ولبل الصمنة أنكم كبوما واتقوا الله كما يسر الله تعالى وليتوكل المؤمنون مؤمنون قوة كلمة على الله الله تعالى كلم بدك ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل آية يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم آية سببه على كده صلى الله عليه وسلم لما خرج هو وأصحابه لأسفانا أنا كسابة وبورا كبتا أسفانا وبتا أسفانا منا في غزو ويجمع كل دو بيكوزي نان مارو تو كقولوا جهاد الله كلا بورو بتاعي وافا كل ذات ما بريجي باتوا كامنا القرآن دو بي an y'a fɔ Karimu ye ani a bɛna mɔgɔw lisi ta a nakun de ye k'a di kalankɛlaw ma ka ma bon u bɛna taa kɛlɛ kɛ o kɛlɛ la u b'a fɔ kɛlɛ in ma ko zaturi kayi o seli fana nana se Ala kɛra wulila ani sahabaw u ye seli kɛ u bɛɛ tuma minnu selila kafiriw bɛ kulu sanfɛ kafiru y'u ye kafiru nimisara silamɛw donna seli la olu ma sɔn ka jigin u kan o wagati kɔnɔ o nimisara u ye jan labɛn yarɔ n'i ye jan labɛn silamɛ kama Ala b'i bin a kɔnɔ Ala kɛra ko ten man hafara li muslimin qaliban awqa'ahu Allahu fi qaliban maa maa n'i ye kɔlɔn sen silamɛ ye Ala b'i bin a kɔnɔ sisan o yɔrɔ bɛɛ dɔ y'i ka don ee k'u bɛ lansara fɛ ka tɛmɛ. وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك كل ما يجري لك لما ربي سيدنا جبريل كفنوا لكل لبن به كفترون به كلامها كفترون به كلامها نو الله تعالى كلامه أنغاد على بان كلامه صح أنا بكلامه Ala bɛ bɛɛ kalama fɛn min ɲininen don adamaden fɛ t'i tilen ni Ala cɛ la dɔrɔn ni maa tɛ ni yɔrɔ ka ca kojugu nin kɛlen kira ye saabo seli waati sera a ye maa tila fila ye npatigiw y'i jɔ k'i ɲɛsin kafiriw ma ko nin kun t'u ka laada la fɔlɔ dɛ ko nin dun y'a jumɛn daminɛnen ye i ni min bɛ ɲɔgɔn fɛ e bi o makaru makiran o makarna makiran wa hum la yash'urun olu y'u ka dabali dilan anw masa y'an ta dilan olu ta anw ta kalama anw b'u ta kalama o bisigiya mun b'u bolo o nana tiɲɛ o nana tiɲɛ sa Ala kira sallallahu alaihi wa sallam Ala y'a kɛ sanji nana sanji nalen jinso nana kira ye kɔfɔlon tigɛ ka sɔrɔ sanji bɛ ka fuso ya sanjiba bɛ ka na kɔfɛ ale nana kɔ tigɛ tuma min k'a bɛ taa sinjayi kɛ Ala kira kun tɛ sinjayi kɛ adamaden ɲɛna o tɛ kɛ n'a bɛna taa sinjayi ni mɔgɔw bɛ yen a bɛna yiri dɔ minɛ a kun ma sa a bɛ dɔ minɛ to yiriw b'i bila a kɔ n'a ye sigi u b'i kora a la n'a a tilara a bɛ yiriw bila n'a ye bɛɛ b'i jɔ i jɔcogo bɛɛ b'i jɔyɔrɔ la ni yiriw y'i jɔ u jɔyɔrɔ la n'e nana fɔ a kɔ ne e y'o nɔ ɲini e t'o ye. Don dɔ sa a bɛna taa ɲama na a y'a ka sabara bɔ ka da ka sabara min b'a sen na coron don a ye coron bɔ ka da a taara sinja kɛ ka tila a ye yiriw labila tuma min k'a i si sabara ma k'a bɛna sabara ta sɛgɛ bɔra san bɛɛ kɔrɔ ka na ka na sabara ta n'o anw dɔn a bɛ k'anw ɲɛna k'o ye tile juguya ye patɔrɔn ko alakira de ye patɔrɔn ye a A ko Ala ma nin kɛ gansan, k'i don n ka nin ko tɔ Ala b'an lajɛ. A y'i jɔ k'a lajɛ. Sɛgɛ samara ta ka se sanfɛ k'i yɔrɔ janya Ala kira la tuma min kosɛbɛ, fɛn min b'a kɔrɔ n'o jiginna a tɛ Ala kira lasɔrɔ. A ye samara kun yɛlɛma tan, samara a yɛlɛmani safinba bɔra samara kɔnɔ ka bin. Safin binnen, sɛgɛ sigira ni samara ye ka n'o bila Ala kira ɲɛkɔrɔ. Ayiwa, kira bɛ kulu kɔfɛ, jinso nana ka kɔ fa, kɔ falen, ji donna Ala kira ni sabaw cɛ. Rawratu bɛ kulu sanfɛ, a ko Ala ma n fagara ni ma Muhamadu faga bi. Ko ale y'a yɛrɛ danga. Ni Ala kira kun tɛ ni maa maa don, ni goro don. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ale nana bɔ Ala kira kɔfɛ. Kira sigilen bɛ sani ji woyo ka dɔgɔya. Npan dulonnen bɛ sanfɛ. Ale na Ala kira ka npan ta. Kira ka npan. A y'o ta ka npan fosi ka bɔ a la kɔnɔ, a jɔlen bɛ Ala kira kunna. A ko ya Muhamadu. Kira y'a filɛ, ala ma hali siran t'a la. Ala kira y'a filɛ, a ko cogo di? A ko sisan e bɛ ne bolo, man yamna'uka bi. Ne bɛ se ka don ni ne cɛ sisan. Ne bɛ se k'e tila ne la. A y'o fɔ yɔrɔ min, Ala kira ko Allah Allah. Seydina Jibril ye bolokuru jigin cɛ jagi la. La hawla wala quwwata illa billah. Ka n'a bolo fila bi, ka n'a bi a disi kan Ala kira kɛrɛfɛ cɛw. Tuma min n'a nana bi Ala kira kɛrɛfɛ, ale dalen bɛ npan tila la ka na bi Ala kira dalen kɛrɛfɛ. Kira ye npan ta, o ni wulila k'i jɔ. Ala ko aw ka e ye npan sɔrɔ ne kunna, e ye ne ɲininka ko jeli bɛ se ka ne tila? Min bɛ ne tila, ne y'o tɔgɔ f'i ye. Ko o dun ye ne tila, e yɛrɛ bɛ ne bolo sa, jeli bɛ se k'e tila? A ko maa si tɛ ne bolo. Ala kira ko maa bɛ se k'e tila, i ma sɔn de. A ko i ma sɔn. Min ye ne tila, b'i sɔn o la sa, a b'i tila. O fɔlen, a ye Rawratu lawuli, a yɛrɛ ka npan min tun b'a, a cɛ ka npan yɛrɛ. A ko i ka npan ta i ka taa. Kɔrɔ se a ka npan ta k'i jɔ tuma min, a ko Ala kira k'e ka fisa ne ye. A ko ne kan, a ko ne kan ka fisa ne, ka fisaya ne ye. Ne bɛ min dɔn, i t'o dɔn, n'i b'o dɔn, han, i bɛ sɔrɔ sa, e t'o dɔn. Ne kan ka fisaya ne ye. Ja, Rawratu jɔlen Ala kira tuma min, a ka mɔgɔ bɛɛ ko k'a banna, Muhamadu ko baara ye nin ye, an bɛ Rawratu dɔn maa min ye, a banna. Olu ɲɛ b'a la Rawratu bɛ k'i cun a tɔgɔ kan ka na. Seydina Jibril y'a gosili min k'a jagi la, han, o kɛra kɔdimi y'a la, bolo b'a solo la, a bɛ k'i cun ka na. A bɛ k'i cun ka na, a bɛ k'i cun ka na. K'a kɛra cogo di? I kun y'a sɔrɔ ka ban. Ee, n m'a sɔrɔ dɛ, ne kun m'a sɔrɔ koyi. La ilaha. A ko bolokuru jiginna ne jigi la, kabini Ala ye n da m'o ɲɔgɔn bolokuru ma jigin jigi la. A ko ne ma cɛ in sɔrɔ dɛ. A taa, ayiwa ko mɔgɔ bɛ na, ni Mustafa nana, an b'a bila ka taa, inshallah. An ba, k'a ka consigne to da la. I y'a faamuya? A ka mɔgɔ minnu bɛ yen, a bɛ consigne to ma n'a nana. Ala bɛ bɛɛ kalama. Ayiwa, tubaarikala. Kosɛbɛ. Allahu akbar. Aleykum salaam. Na a k'a bolo ta ɲɔgɔn fɛ. A ka ɲi. A bɛ ye. A bɛ ye koyi. A bɛ ye. Alhamdulillah. Marhaba. Allahu akbar. Aywa. Ma sha Allah. Marhaba. Tarawele. Alayhi salam. Amba. Hayra. Buro. Badle bɛ k'a ɲininka a tɔgɔ la. Tarawele. Wallahi Allah ta'ala min ninge mithaqa bani Israila bani Israila kaw gallaydu gelana wa ba'athna 12 an yi tan fila ci kawan bani Israila kaw la naqiban an y'olu kɛ fɛn ye kapitɛniw ye an y'olu kɛ kapitɛniw ye bon niqabatul umal baarakɛlaw ka syndicat taara de la kabila 12 don kuntigi kelen kelen taara o bɛɛ la o ka kɛ o ka kabila kelen kelen bɛ kɛra komi syndicat mɔgɔw ni min bɛ bɛn aw ma a b'o fɔ ni min tɛ bɛn aw ma a b'o fɔ a ye maa 12 de sɔn ala ko cogo di Allahu ta'ala kɛra wa qala Allah wallahu ta'ala ko ni masaw ta'ala ne faralen b'aw kan ni n ka dɛmɛ ye wallahi n'aw sera ka seli jɔ n'aw sera ka jaga di n'aw limaniyara birusuli ni n ka kiraw ye n'a ye n ka kiraw bonya n'aw ye Allahu ta'ala dɔnɔ dɔnɔ na dɔnɔ min n'o cɛ ka ɲi law kaffiranna sayyi'atikum wallahi ne bɛna aw ka juguman bin ka bɔ aw ma ne bɛna aw don jannatin aljinɛ forow kɔnɔ kɔfɔlɔw bɛ boli min tahtiha aljinɛ foro minnu jukɔrɔ o de kosɔn mɔgɔ min n'i kafiriyara layidu in talen kɔ kabini aw yahudiyaw la b'a to o tigilama filila wa asabili ka bɔ siraba tilennen kan ni yahudiyaw ka warakali sababu kosɔn o ka layidu la u ye layidu min waraka o kosɔn la'annahum anw masa y'u danga k'u yɔrɔ jan ka bɔ an ka hinɛ ma anw masa y'u dusukun kɛ asiyatan dusukun jalen ye tawureta kumakan u b'o yɛlɛma amma waati ka bɔ a dayɔrɔw ma yahudiyaw ɲinɛna nin yɔrɔ kɔ kabini fɛn na zikiru u y'u waaju ni fɛn min ye tawureta kɔnɔ n'o ye ala kɛra nɔminɛni ye ya Muhammad ye tawuri fafalenw ni b'i ye jamakulu janfa kan kabini yahudiyaw bolo fo n'a kɛra jamanin ye kabini olu la k'a fɔ e ka yafa ka b'o ma i k'i gbɔ u ka juguman kunna ka dɔn Allahu ta'ala ye balima sani ala bɛ ɲumankɛlaw kanu ni jugu sigilen bɛ i b'a fɛ i ka fɛrɛ a ma ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan a bɛ juguman min kɛ ka n'a lajɛ i tɛ saba kunna i kana lajɛ a fɛ i ka ɲuman k'a ye nin de ye makarimul akhlaq ye ayi i b'a fɛ ka to i ka bonya kɔni sɔrɔ diɲɛ i b'a kɛ ten de maa min bilali b'i la i b'o sɔn maa min tɛ kuma i fɛ i b'o fo maa min bɛ juguman fɛ ka kelen bɛ ɲuman k'a ye ni maa min y'i tɔɲɔ la i b'a fɔ ko n yafar'i ma Allahu akbar wa akhadna anw masa ye minɛni kɛ min alladhina maaw bolo maa minnu ko anw ye nasaraw ye an ye minɛni k'u bolo mithaqahum ka layidu gɛlɛn na komi an ye layidu minɛ banisiralakaw fɛ cogo an y'a ɲɔgɔn minɛ nasara fɛnɛ fɛ o cogo la fanasu o kɛlen nasaraw ɲinɛna azan nin yɔrɔ kɔ kabini fɛn na dukiru u y'u waaju ni fɛn min ye linjira kɔnɔ n'o ye ka tugu ala kira kɔ ye o kɛlen anw masa ye juguya an y'o cu an ye juguya cu bayinaw ka bila yahudiya ni nasara cɛ ani kɔni an y'o cu ka bila u ni ɲɔgɔn cɛ diɲɛ zipu don fɛn kɔnɔ furu kɔnɔ nasara de don ko k'u si latunu ikila kelen maa miliyɔn 6 de ka yahudiya egilisi de b'a fɛ yen dɛ egilisi de bɛ yen kosɛbɛ o de y'a to ala ye Faransi cɛ bugu kɔrɔ Faransi ni Alimaɲi y'i tigɛ ka b'u la olu kɛlen k'i tigɛ ka b'u la a kɛra dawula la gosi Ameriki bolo. وسوف ينبئهم الله ألم ينسى يهوديا نصارى كباريا الله بما أبدو كباريا نفني كانوا يصنعون فمن بارا يهوديا ويهوديا كم غبري على كلام نمني ما نصارى نصارى كم غبري على كلام نمني ما كم غبري بنا بلاجو كاتما فبي كفلك من كذاني كتاسرادي alkiyama ko yen k'a k'u bɛ taa ɲɛf'i ye ɲɛfɔli man jugu ye ɲɛfɔli bannen o bɛ taa sara de fana bɛ taa ka n'i ma ani min ka kan ni nana kiri la sa ala kɛra fɛ yen ni kiri min na n'i y'a ɲɛfɔ kiri bɛ tigɛ i kɔrɔ a bɛ boli i ka yɔrɔ bɛɛ wa ni kuma o kuma ɲɛ sara alikadi fɛ yen i delili tɛ minɛ o la bilen hali n'o k'i kɛra ni maa y'i ka fɛn suɲɛ o y'a tigi minɛ ka na i ma fɛn o b'a sara ni sariyatigiw kuma la walima u bɛna kuma la ka fɔ ne yafara o tɛ minɛ bilen sani a ka se. Allahu akbar. Ya ahlal kitabi. Ya kitabu ya dungew. Qad ja'akum rasuluna. Kabi anw masa ka ciden Muhammadu nana aw ma. Yubayyin. A bɛ bange min kɛ lakum aw ye. Wala caman na. Kabini fɛn na kuntum aw yahudiyaw ni nasaraw kun kɛra. A bɛ fɛn minnu dogo. Minal kitabi kabini tawureta ni linjila la. Kira in bɛ yafa. Ka bɔ caman ma a t'o bange. Baadi nɔrɔ nana aw ma. وعلى نور النبي صلى الله عليه وسلم ما يرى كده مستوى نور نوما وعلى يرى وكتاب كتابنا نوما مبين من به على ما كان يهدي الله من على ما كان بين كتابين تبعني ما من من رضوانه ولك جسر لا أبوك أبوك لما كان كوب لك جسروك أما بسبيل ده بالسبلو أدوما دين لك جسرو سلا شامن sira caman ni su nana maa kan ka su ka cogo min o sira b'a la bolo ni tile nana o ta bɛ yen su dɔrɔn ta o ye su ye ni sunɔgɔlen bɛ masa min bɛ se k'i kisi sunɔgɔlen tɛ foyi kalama. Allahu akbar wa yukhrijuhum ala bɛ maa minnu mana limaniya ni ala ala k'olu labɔ min az-zulumati kafiriya dirifin na ila an-nuri ka limaniya nɔrɔ bi iznihi ale Allahu taala ka jɛ ye wa yahdihim ala k'u kana ila siratin ka taa siraba kan mustaqimin ni siraba tilennen n'o ye silamɛya diinɛ ala mankanw kana ka taa kan laqad kafara alladhina wallahi maaw kafiriyara qalu maa minnu ko inna Allah Allahu taala huwa ala tigi tigi al-masih o ye Isa ye ibn Maryam Maryama den ye ya Muhammadu a k'u ye faman jɛni don yamliku shay'an n'o bɛ se ka fɛn min mara min Allah ni ala ka lazaba la in ni arada ala y'a laɲini an yuhlika al-masiha Isa halaki ibn Maryam Maryama den ye wa ummuhu a n'a ba n'ala ko k'a b'u halaki jiri bɛ se ka don n'a cɛ wa man ani maaw fil ardi bɛ dugukolo kan jami'an jeli n'ala ko k'a b'u halaki jiri bɛ se ka don a n'a cɛ ne tuma ni nabilayi Isa ni ala ko a tɛna se k'i yɛrɛ balo la walillahi mulku as-samawati wolonwula masaya ye ala ta ye wal ardi dugumakolo wolonwula masaya ye ala ta ye wa ma ye ala ta ye baynahuma fɛn bɛ sankolo ni dugukolo cɛ yakhluqu ma ala bɛ fɛn da yasha fɛn min dali y'a diya wallahu Allahu taala qadirun ala ye se masa ye ala kulli shay'in ni Isa nana ko ko fa t'o la o bonya kun ma ala min y'a dɔn man bon ka tɛmɛ a kan ala k'o sɔrɔ. Allahu akbar wa qalat al-yahud yahudiyaw ko lin-nasara ani nasaraw ko nahnu anw yahudiyaw ni nasaraw abna'u Allah anw de ye ala denkɛw ye wa ahiba'uhu anw de ye ala teriw ye. qul Olu de ye ala denw ye olu de y'a teriw ye ala ko cogo di ya Muhammadu a f'u ye walima mun kosɔn yu'adhibukum n'aw faw b'a lazaba bi-dhunubikum a t'a den lazaba dɛ i mana fa fɔ nin ye ka fɛn min kɛ a bɛ den ladabu de ladabu ni lazabali tɛ kelen ye mɔgɔ saw fa dun y'a lazaba fa bɛ sɔn k'a den bɔ adamadenya la kɛ wara bilen ye walima k'a kɛ lɛ ye fa tɛ sɔn ma dɛ maa bɛɛ den bɛ ko ka d'a fa ye a mana kɛ cogo o cogo Allahu akbar bal Balo kuma bila antum aw yahudiyaw ni nasaraw basharun aw ye adamadenw de ye mimman kabini mɔgɔ dɔw y'aw ye khalaqa ala ye maa minnu da o dɔ de y'aw ye yaghfir yaghfir ala bɛ yafa liman maa ma yasha ni yafa y'a diya maa min ma wa yu'adhibu man a bɛ maa lazaba yasha ni maa min lazabali y'a diya walillahi mulku samawati wolonwula mara ye ala ta ye wal ardi dugumakolo wolonwula mara ye ala ta ye wa ma fɛn mara ye ala ta ye baynahuma fɛn bɛ sankolo ni dugukolo cɛ wal masir diɲɛ bɛɛ lajɛlen segin yɔrɔ ilayhi yɔrɔ bɛ ka taa Alahu taala de ma o karisa dun cɛkɔrɔba sara koyi n'a fɔra k'i sara ka ban a banna e ka foyi tɛ dugukolo kan dun a bɛ ten don na a bila seginna ka janaja la u segintɔ ka taa o mɔgɔ fila kunun o bɛɛ sara u ye zan k'u fila bɛɛ faga o ni adamaden i sara don ko b'a la. Allahu akbar ya ahlal kitabi ya kitabu ya dungew qad ja'akum rasuluna baati anw masa ka ciden nana aw ma yubayyin a bɛ bangeni kɛ lakum aw ye diinɛ sariyaw la ala fatratin an'aw ma tigɛ wagati kan min ar-rusuli kabini kiraw la kira tɛ wagati min u b'a fɔ ko ahlul fitra maa minnu bɛ yen ni kira ma n'olu ma a bɛɛ bɛ alijinɛ kɔnɔ maa maa bɛ yen ala ko ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasulan an tɛ maa kelen si la zafa ka sɔrɔ an ye kira ci ma hali bi dugukolo kan ni yɔrɔ bɛ yen n'a sɔrɔ kuranɛ ma se yen fɔlɔ ɲininkali t'u ma an ka ca bɛɛ ye dɛ. Allahu akbar an taqulu o tuma sa ala kɛra nabila Isa cɛ san 500 san 500 de b'u ni ɲɔgɔn cɛ ani san 60 o san 500 ni san 60 o ye fitira dungew ye fitira dungew. Allahu akbar an taqulu aw kana taa fɔli kɛ ma ja'ana min bashirin ka bɔ nisɔndiyabaga kelen ma na anw ma wala nazirin walima bagabagalibaga kelen ma na ma o de kosɔn n ye kiraw ci faqad ja'akum bashirun laati nisɔndiyabaga nana aw ma wa nazirun bagabagalibaga nana aw ma lujura t'aw bolo bɛ yen k'o fɔ wallahu Allahu taala qadirun ala ye se masa ye ala kulli shay'in ye fɛn kelen kelen bɛɛ lajɛlen kan wa e ka waati kosuma qala Musa min nabilayi Musa ko liqawmihi a ka maaw ma ya qawmi y'an ka mɔgɔw uskuru aw ka kusumani kɛ ni'matallah ala ka nɛɛma la alaykum ala ye nɛɛma min d'aw ma bari ja'ala anbiya a ye nɔ ɲuman caman bɔ fiikum aw la o ye nɛɛmaba ye wa ja'alakum ala y'aw kɛ mulukan masakɛw ye sofaw b'aw bolo wa atakum ala y'aw sɔn maa fɛn na lam yu'ti ma min ɲɔgɔn di ahadan maa kelen si ma min al-alamin ka maa ka dan kɔnɔ n'o ye kɔrɔnituluma ni di nɔnɔ ye ya qawmi mɔgɔw kɔnɔ al-muqaddasata n'o ye dugukolo sanuman ye allati dugukolo sanuman min kataba Allah ala y'a wajibiya lakum aw yahudiyaw ye k'a ka sigi yen n'o ye sami ye wala tartaddu a kana muruti ala adbarikum aw duburi ma wa tanqalibu n'o kɛra an na yɛlɛma khasirin na kɛ maa ta tiɲɛnenw dɔ ye qalu banisiralakaw ko ya Musa ye Musa o inna qawman i k'a dɔn maaw bɛɛ fiya dugu in kɔnɔ jabbarin o kɛra maa kana gɛlɛnw ye n'o ye nabilayi Ada nabilayi Hudu ka maa ka jamakulu Ada o tɔw do ma u ka bon u ka jan wa inna o inna anw lan nadkhulaha anw tɛ dugu in kɔnɔ hatta yakhruju k'olu ka bɔ minha dugu in kɔnɔ u yɛrɛ ma wa in yakhruju n'u sɔnna ka bɔ minha dugu in kɔnɔ u yɛrɛ ma fa inna anw dakhiluna na kɛ donbaga y'u kan o tuma kana rajulani kɛlɛ cɛ fila ko banisiralakaw ma min alladhina an bɛ cɛ fila o cɛ fila ye maaw dɔ de ye yakhafuna maa minnu bɛ siran ala ka yamarukan sɔsɔli ye n'o ye Yusaw ni Kalibu ye an'ama Allah ala nɛɛma na alayhima maa fila min kɛ ni ka kira nɔminɛni ye udkhulu alayhim alayhim jabirinaw kan albaba dugu dafɛ wa idha mami dakhaltum n'aw donn'u kan wa innakum i k'a dɔn aw ghalibun aw de ye sebaga y'u la wa fatawakkalu aw k'aw wakali sɛmɛ ala Allah ala kelen bɛɛ kan in kuntum n'aw kɛra mu'minina mu'minu ye qalu nin kɛlen de banisiralakaw ko ya Musa ya ye Musa o inna i k'a dɔn anw banisiralakaw lan nadkhulaha an tɛ dugu in kɔnɔ abadan fiyewu ma damu ma dama ni jabirinaw bɛɛ fiha dugu in kɔnɔ fadhhab fadhhab anta e Musa ka taa wa rabbuka ani ka ala faqatila aw fila ka taa kɛlɛ kɛ inna anw banisiralakaw qa'idun anw sigilen bɛ hahuna yan nɔ. قال نبي موسى ko ربي يا ما إني إكارني لا أملك نتفوي مرا إلا نفسي ما نجني لكوني وأخي أني بالمك أفرق على يكيرتك بيننا أمك وبين القوم أني موت الفاسقين من قرب بعيدين الله قال الله تعالى كو وإنها دوغلو سنمين محرمة وحرم يرى عليهم أولوكا 40 سنة سنبيناني يتيهون يتيهون بكرة في الله في الأرض دوغلو كان تارو توغلو ولا تاسا سنبيناني a ko u y'i ka yamarukan sɔsɔli min kɛ n'o ye e jafariya ne fana ye nin kɛ k'u pini ka bɔ yan ka taa Baginda san 40 de kɛra o kan n'i taama u jɔ cogo di n'u taamana u mana taama ko an y'a don an bɛ don sisan u y'u sigi yɔrɔ min o b'a sɔrɔ o ye Baginda ye Bamakɔ b'a nɔ la yan u ye san 40 de k'o la ne bɛ Musa sar'o de kɔnɔ Haruna sar'o de kɔnɔ. ها؟ والله يدور مسافر كما ورد ها؟ وحياته ين بروي هو دونيو ما يربى جوده هو فلسطين أو ني فلسطين جننو يربى ويوتاي فلسطين تاي يربى كل إسلامه يمنع سيدنا عمر بيت المقدس منه إذا كان من أسرع بقوله أنا مصري شوي سيدنا عمر مصري دو ترى سيدنا فقطعته كريتشو كول إسلامه كما وله كما قصدي ف ف فين أبي هذا صلاح الدين صلاح الدين الأيوبي هو ننا صلاح الدين الأيوبي نلين مينجا ويكريتشو كين كبويك ورنوم بكين كبويك يمن كافر ولا أسيد ما أنا كافر بفرلاني وانغا كوب إسلامه كله الله أكبر ولا تاسا يوم أقوم موسى إيه فجنو على قومي موكا الفاسقين ما من غير فاسقين بوايدين الله واتلو واتلو إيه كلامين عليهم بني إسرائيل كوكا نبأ آدم ما أنت آدم الدين فلا خبرية فينو هابيل نقابل بالحق أكلوك نشيء إذا وقتني قربا لا يبتوكي قربانا بتوكي بانا فتقبل ويمن نيجي من أحدهما وكلنا إنه هابيل وكس حاجي من النا ولم يتقبل من نيجي من الآخر وكلنا إنه قابل قال قال قابل هابيل ما لا أقتلنك والله إن ابني فغا قال قابل هابيل كما موسى بن فغا إنما يتقبل الله ويكا ويكا فمن نيجي ويكا بام من كريتا توي قابل كما إنما يتقبل الله إنما على ابن نيجي من المتقين على يسرع جون لا على يسرع جون ما من مثل على لو كسرك كجاك من مثل على يا مثلا أسرع بو من أجي تشوفه ونتا فني والورد تساقو سرعة ني والورد ني أسرع برايي بس ورد كده فوزي الله أكبر لئن بسطت يدك يدك والله إني يبلو فلب ما إلي أنا نما لتأكلني كافي بن فغا ما أنا نكحابي لما كي لباسط يدي لباسط لباسط بما نبغي يدي نبلو الله إليك كتيمة لأقتلك مسمي فغا إني نهابيلا أخاف الله الله تعالى رب العالمين عالم يدفن بلا جلمي إني نهابيلا أريد أن تبوء قابلة كسي بإثمي نفعل جرمي وإثمك أني يرك جرم مني وكا نوكينك من أصحاب النار جنا دونجا دوي وذلك ني ماما ني ما فاك كادو جرم كنو من فلوي جزاء الظالمين من قلب بلا سراي بيش أني أسرى بيني ني متوبي ني ما فقا جرم ديا سراي ني متوبي الله أكبر وتواءت نفسه وتواءت نفسه قابلا ني مسلك له قابل ايه قتل اخيه قبل ما هابيل فغلا فقتله اي قابل فقا فاصبح قابل لبنا من الخاسرين ما بنون دوي فبعث الله يا بل ما كفر افلا اما دابنا من قبل ما كينا نيش فلو يدخلوك ادم الدين كسد يدخلوك يا فلو ايا اتاكا داكورو كاتاكا داكورو كمن من ماي ala ko kida mun caman kɛ dɛ n b'i lasegin nin na kosɛbɛ a i munumunu ka munumunu n'a ye n'a sɛgɛnna a b'a a su ta a b'i sigi a kɛrɛfɛ n'a sɛgɛn lafiya a b'a ta ka munumunu salo kɛ n'a ye ala ko cogo di فبعث الله غرابا ala taala nana k'a k'a dɔ ci يبحث o bɛ ka diyatigɛli kɛ في الأرض dugukolo la n'a a dabɛlɛ bolo ye ليريه a b'a fɛ ka kabila yirali ɲɔgɔnya كيف cogo min يواري yuwari n'a bɛ suturali kɛ سوءة a أخيه balimakɛ su la قال kabila ko يا ويلتي ya ne ka bɔnɛ أعجزت ne dɛsɛra أن أكون ne ma ne ka kɛ مثل هذا الغراب k'a ka ɲɔgɔn ye فأواري n ka suturali kɛ سوءة أخيه balimakɛ su la فأصبح kabila labanna من النادمين nimisabaga dɔ ye su in donni ni dingɛ senni n'a suturali kan من أجل ذلك o de ka sudon kaburu sen ka gɛlɛn kojugu ala y'a gɛlɛya min ma من أجل وجهه i bɛ n'i ye baara kɛ cogo o cogo ne bɛ ka daba min ka tigɛ kaburu kɔnɔ dɔrɔn i su bɛ don i kɔrɔ yɔrɔ bɛɛ Allahu akbar من أجل ذلك nin de kosɔn kabila ye habila fagali min kɛ o de kosɔn كتبنا anw masa y'a wajibiya على بني إسرائيل Israɛlakaw kan ka أنه fɔ ko n ye من mɔgɔ o mɔgɔ قتل نفسا n'i ye ni faga بغير نفس n'a ma kɛ ni ni fagali ye أو فساد walima n'a ma kɛ ni tiɲɛni ye في الأرض dugukolo kan i ma kafiriya kɛ i ma jɛnɛya kɛ i ma sira da maa ɲɛ وكأنما ni ni faga o cogo la a bɛ komi a bɛ komi قتل الناس n'i ye maaw de faga جميعا maa bɛɛ lajɛlen ومن mɔgɔ o mɔgɔ أحياها n'i kɛra sababu ye ka ni kelen ɲɛnamaya فكأنما aa ya n'a a bɛ komi i ye ni bɛɛ ɲɛnamaya جميعا bɛɛ lajɛlen ولقد جاءتهم رسلنا walayi anw masa ka cidenw nana bani siralakaw ma بالبينات ni dalilu jɛlenw ye ثم o tɛmɛnen kɔ إن i k'a كثيرا dɔn caman bɛ ذلك ninnu nalen kɔ في الأرض lamusirifun olu kɛra tiɲɛnibagaw ye Billahi. dugukolo kan إنما جزاء an الذين bɛna don min na saya min na sa o jiginna ɛlɛmiji na ɛyirimi o ye dugu ye fiɲɛbana jiginn'o kan fiɲɛbana nalen ni ala kira bɛ yen ni fɛn bɛɛ ye silamɛkɛ sɔrɔ i kan ka wuli k'a kira sɛgɛrɛ o wulila n'u ka banabaatɔw ye ka na ala kira sɛgɛrɛ kira y'u ye min kɛ a bɔra k'u lajɛ dɔrɔn a ko ko nin bana min filɛ aw la nin bana fura bɛ ɲaamɛ de la ɲaamɛ a ko k'u labɔ bɛtili maali nafolo bɛ yɔrɔ min u ka t'u bila yen u ka ɲaamɛ ɲɛgɛnɛw minɛ k'o min n'u ye ɲɛgɛnɛw min sɔgɔma fɛ wula fɛ ɲaamɛ nɔnɔ u k'o min su fɛ a kɛra ten sɔgɔma u bɛ ɲɛgɛnɛ ninnu minɛ k'o min wula fɛ u bɛ ɲaamɛ biri ka d'u ma u b'o nɛnɛ o nɔnɔ min a bɛɛ kɛnɛyara yɔrɔ adamaden fitiriwale n'i ye adamaden sumun dɔn n'i y'a ka sumun furakɛ han a b'a fɔ k'a b'a ɲin lajɛ i ka ɲɔ si de la fɔlɔ walima i ka tigasi a b'a ɲin lajɛ o de la i y'a faamuya e min y'a furakɛ ni ninnu kɛnɛyara u gansan ka baro la dɔw ko ko aa ko cɛ an kɛnɛyara dɛ yɔrɔ jamakulu o jamakulu la ni ŋaniya ɲumantigi b'a la i b'a sɔrɔ jugumantigi bɛ yen wa ni jugumantigi y'a ta fɔ o dɛmɛbaga de bɛ caya ka tɛmɛ ɲumantigi kan o ye jamakulu bɛɛ ye ɲumantigi b'a ta fɔ o dɛmɛbaga man ca ni jugumantigi y'a ta fɔ dɔrɔn o dɛmɛbaga ka ca aa ko nin kɔni ye tiɲɛ ye ko an b'a kɛ cogo di ko cɛw ko minnu bɛ k'u garidi k'u man ca o k'an t'olu faga an ka ɲamɛ bɛ gɛngɛn san n'a ye o bɛɛ n'o kan ŋaniya ɲumantigi dɔ min b'a la a ko ne kɔni ɲin ta ne ɲin t'o la ne t'o la ɔ ne ɲin ta la an bɛna kɛ wɔɔrɔ dugu jɛ kabini fajiri joona u wulila ɲamɛgɛnnaw kama u donn'u cɛrɔ aa biri aa bɛ ka taa a y'a sɔrɔ kira ka jɔnmuso dɔ bɛ yen ko a y'a sɔrɔ kira ka ɲamɛ dɔ bɛ yen ko dul dul ale ye ɲamɛ in minɛ ale ye ɲamɛ in minɛ min kɛ ɲamɛ in n'a y'i diya b'i sɔrɔ ɲamɛ t'a jɛ ka kun a la muso npankan bonyana a tɔn kɔrɔ a ko ala ne bɛna ɲamɛ ni ne kisira ni ɲamɛ in kɛ dafalen ye k'a di ala ma n b'o di fantan dɔ ma ale ɲamɛ y'ale kisi ale n'a dugu kɔnɔ sisan ka na kaba ɲɛfɔ ala kɛra ye a ko ne kɔni kisira a ko nka satina to ne ye layidu ta dɛ n ko mɛ i ka ɲamɛ n bɛn'o de kɛ dafalen ye Ka di ala ala kɛra ko ko fɛn min tɛ maa ta ye k'o tɛ k'i ka dafalen ye. Fɛn min tɛ maa ta ye o tɛ k'i ka dafalen o tɛ k'i ka saraka ye. A ko i ye dafalen min fɔ ɛlɛ nin ye nin de fɔ i ta tɛ nin ye dafalen t'i ka taa. A y'a ka ɲaamɛ minɛ ka bila yen. O yɔrɔ bɛɛ a ko Aliyu a ko Amar. A ye cɛw tɔgɔ ma mɔgɔ damadɔ ayiwa k'a ye bɔ ninnu nɔfɛ sisan a ye b'u nɔfɛ sisan a kana n'u ye ma ninnu ye sow kɔrɔ kolon de minɛ kɛlɛkɛba t'a la ayi u y'i bin u b'u ka taa sira dɔn f'an kana an bila kɔ dɛ an bɛ taa o sugu mɛn de u taara sira bariw olu natɔ bɛ dɔrɔn sisan baw ninnu nana b'o kan u ma k'o boli sa wa u ma mɔgɔ faga dɛ n'o kona min na u b'i furan u b'i furan ni npan kɔ ye k'i siri u b'i furan ni npan kɔ ye n'u y'i furan ni npan kɔ ye i y'a faamuya k'i bɔ k'i bin u b'i siri ka na n'i ye u y'a bɛɛ cɛ sa k'u siri ka na n'u ye u nalen u n'a fɔ ala kɛra ko k'u nana k'o tuma k'an bɛ nin kɛ cogo di nin y'a fɔlɔ ye silamɛya kɔnɔ maa ka taa bi silamɛw kan u ka nafolo détourné k'e bolila n'a ye nin de ye sira daɲɛ ye mɔgɔ ɲɛ ka sira da maa ɲɛ nin y'o ye u b'o kɔnɔ kamana wa ala ko cogo di walima u k'u senw tigɛ u k'u bolow tigɛ an'u senw sɔlila n'u ye min kini bolo tigɛ u b'i numan sen tigɛ walima u k'u gɛn ka bɔ dugukolo kan a ko nin faga cogo khizi o ye malo ye lahum olu ye diɲɛ diɲɛ kɔnɔ yan lazabu ye lahara azimun laza min n'o ka bon n'a kɛra maaw ye sa maa minnu tubira min qabli an ka kɔn taqdiru sana aw ka se alayhim olu ka tubira aw k'a dɔn anna ka bɔ Alahu taala ala ye yafa masa o tigilama ye baara jugu min kɛ rahimu a bɛ hinɛ u la nin de kɛra a sa ye o tuma ni maa min ye jan da maa ɲɛ kungo kɔnɔ ka taa maaw ka kungo kɔnɔ n'i tubira ala ka hakɛ bɛ bin ka bɔ i ma nka mɔgɔw ka hakɛ tɛ bin dɛ ayi n'a ye wari min tiɲɛ i b'a sara ala ka hakɛ tɛ bin ka bɔ i ma bon kira ko u k'u siri farakurun kan k'i sen kelen tigɛ k'i bolo kelen tigɛ funteniba in na Madina funteniba in na u sigilen farakurun kan ka tila ka bandigi musow b'u kundigi ni bandigi min ye ka na n'o ye k'o don tasuma la k'o bilen ka kale da a kelen kelen bɛ ɲɛkɔrɔ i y'a faamuya n'u y'a bilenni ta k'a da i ɲɛkɔrɔ k'a firi i bɛ ɲɛ mɔgɔ de mankan mɛn poo a ko nin de ka kan n'a tigilamaw ye u ye min kɛ parce que fitiriwaleya man di ala ye a ko zalika jazainahum bima kafaru wa hal yujaza illa al-kafur ni fitiriwaleya kɛ dɔrɔn i bɛ taa fitiriwaleya de la u ye nin de k'u la ni a ye sira ɲɛ ala ma a ka juru ɲini ka taa ala ma walayi a y'a jumɛn ye sa i b'a ɲini ala ko nin ta ka bɔ i kan ala b'a ta ka bɔ i kan cɛ ɲɛ fiyɛ na a ɲɛ fiyɛ a nana a ko ala kɛra ko ne ɲɛ fiyɛ na a kɛra ko ni maa min kɔni ɲɛ fiyɛ na n'i sera ka sabali a b'a baraji ka bon kosɛbɛ a ko n'i ma se ka sabali n bɛ fɛn dɔ f'i ye i b'o kɛ n'i ma se ka sabali n bɛ fɛn dɔ f'i ye ayiwa ko ala kɛra i bɛ min fɔ ne ye ne b'o fɛ ka tɛmɛ sabali kɔni kan fiyentɔya kan ala kɛra ko bɛ i bɛ salatu kɛ ne ma fɔlɔ han اللهم صل على سيدنا محمد نبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بحبيبك المصطفى عندك يا حبيبنا يا سيدنا محمد إنا أتوسل بك إلى ربك فاشفع لي عند المولى العظيم أن يرفع كذا وكذا عني. Ni salatu kɛ ala ne bɛ ɲɛsin e ma n b'i deli n bɛ ɲɛsin i ma n'i terikɛ Muhamadu ye i terikɛ Muhamadu n bɛ ɲɛsin i ma n'o ye i y'a faamuya Muhamadu min ni e y'a sugandi i ka danfɛnw na o bannen i b'a fɔ ya Muhamadu ne ye minɛ k'i kɛ juru ye ni ala cɛ i ka ala deli n ye tɔɔrɔ min filɛ n ka nin ye a k'o ta ka bɔ n kan ya e kɛra nɛɛmalen ya ni'ma rasulu fa e kɛra nɛɛmani fɛ kɛra sanuma n'i ye nin fɔ dɔrɔn Alahu taala b'a ta ka bɔ i kan i y'a faamuya ninnu don bɔn wasila waliw minɛni ka k'i karamɔgɔ ye a ye wasila dɔ ye wasila kuranɛ tali i bolo ka kuranɛ kalan i ka ɲinifɛn ye o ye wasila ye a b'i lase ala ma parce que n'i b'a kan i bɛ ka min kalan don o don ala bɛna kelen kelen baara nɔgɔya i ye maa tɛ se ka ala ko bɛɛ kɛ n'i ye kelen fila kɛ dɔrɔn o bɛ wasa kɛ bɛɛ maa tɛ se ka fɛn min bɛɛ kɛ i bɛ dɔ kɛ a la n'i ye dɔ kɛ o ka mɔgɔ o dɔ ko ko jawahir maani kɔnɔ a ko fala baw khayru min aswadi kulli fɛn min ɲini jɛlenya kunda o kalamalan ka fisa fiɲɛ bɛɛ kelen ye fɛn min ɲini k'a bɛɛ ka jɛya n'a bɛɛ bɛ se ka jɛya n'i ye finman kelen kelen bila a rɔ jɛman b'a rɔ o ka fisa ni finman da kelen ye bon nin de ye wasila ye Allahu akbar wajahidu aw ka jihadi kɛ fi sabilihi ala ka diinɛ kɔrɔtali sira fɛ la'allakum a dɔrɔ aw tuflihun n'aw na kisilama n'aw kisira innal ladhina k'a dɔn maa minnu kafaru maa minnu kafiriyara law anna ma a mana kɛ n'i ye fɛn bɛɛ lajɛlen di lahum olu ma fil ardi fɛn bɛ dugukolo kan jami'a bɛɛ lajɛlen wa mislahu a n'a o ɲɔgɔn ma'ahu ka fara o kan liyaftadu muso k'u yɛrɛ kuma bɔ bihi n'o ye min azabi yawmil qiyamati ka bali kiyama don lazama ma tuqbila t'o minɛ minhum olu bolo wa lahum azabun lazabu ye alimun alimun lazam bɛ mɔgɔ dimi yuriduna olu b'a laɲini an yakhruju u ka bɔ min an-nar jahanama kɔnɔ wa ma hum olu ma kɛ bikharijina bɔbagaw ye minha jahanama kɔnɔ wa lahum azabun lazabu olu ye muqimun min dumuni bɛ wa zalikum n'u ka tabutigiw yɛrɛ ye min fɔ tabutigi ye min fɔ wasila la o de ye fɛn o fɛn n'a bɛ adamaden madon ala la kabini a bato la o bɛɛ ye wasila ye alabato don o alabato faridama alabato don o a nafilalama parce que a nana hadisi la n'o ye hadisul kudusi ye ala ko لا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به أقول لك شو أنت ولي إذا ما دون الله الناس لو تالي دون تاكيفة من تاريفة نكتي إتلوي لومي نبي من نجنوي نكتي سين سين من نبي سامنوي نكتي بولوي بولوي نبي من نجنوي a bɛ ye nin bɛɛ la i tɛ taa ni fɛn min bɛ n'a mago b'i la o tuma ala ye siranya mun fɔra yan tarikul mukhalafat fɛn fɛn n'a ko a tɛ bɛn ala ma i k'o ye k'o to yen i bɛ tɔgɔ wasila min fɔra o ka juru ɲi juru ɲinini fi'lul ma'murat i yamarulen bɛ ni fɛn min ye i k'a bɛɛ kɛ a bɛ se ka bɛn ala ye siranya min fɔra yan o ye imtisal ma'murat a fɔra k'i ka min kɛ i k'o bɛɛ kɛ alwajiba min wajibiyalen b'i kan wa tarikil manhiyat fɛn minnu balilen b'i ma i k'u ye k'o to yen almuharrama min haramuyalen b'i ma juru min fɔra k'i k'o ɲini ma yuqarribuhu ilayhi mutlaqan fɛn min b'i madon ala la cogo bɛɛ la wa min jumlati zalika o dɔ ye jumɛn ye mahabbatu anbiya illah ala ka nabi i k'olu kanu wa awliyaihi ala teriw i k'olu kanu wa sadaqati saraka bɔ i k'o kanu wa ziyarati ahbabillahi ala teriw i ka wuli ka taa olu jura wa kasirati du'ai i ka duwawu kɛ k'a caya wa silati rahimi i ka sinji tugu wa kasirati zikiri i ka zikiri fɔ k'a caya wa ghayri zalika anu n'a kana fal maana kuma kɔrɔ ye min ye kullu ma yuqarribukum ila Allah fɛn o fɛn n'o bɛ aw madon ala la falzamuhu Ayo lazima akatoka waturukuma akafenye kaatoye yubidukum anu fɛn b'aw yɔrɔ janya ka bɔ ala ma idha alimta dhalika n'i ye nin dɔn fa min ad-dalali a bɛ wuli filibagantɔya la albayyin min ye filibagantɔya bangenen wal khusran a bɛ takiɲɛ la azahiri takiɲɛ min dalen bɛ kɛnɛ kan takfirul muslimina maa k'a fɔ k'i bɛ silamɛw kafiriya bi ziyarati awliya u taara ala ka waliyu jura zaimina i ma da o ma i sera k'a kunna kuma fɔ anna ziyarata nka f'olu olu jurali min ibadati ghayrillah k'o ye Alahu taala tana bato de ye kalla wallahi ala tana bato tɛ bal o kuma bila hiya waliyu jurali min jumlatil mahabbati kanu dɔ de y'o ye fillah kanu min bɛ kɛ ala kosɔn allati kanu min qala fiha rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ala kira kumana kanu min ala kira ko cogo di a ko ala naamu tiɲɛ don la imana liman ani selijini ko di a t'o bɔ aw jaa ahadun aw jaa ahadun aw jaa ahadun walima maa kelen nana minkum kabini aw la min al-ghaa'iti o bana wasa kɛyɔrɔ la aw lamastum nisaa walima n'aw magara musow la walam tajidu ma yan nɔ a bɛ kina ni kafora muso fɛ awɔ musa sariya la fitigiw ye baabu dilan a la n'i magara muso la ni damu ye i y'a ta a kama i ye muso ɲɛ a diya i bolo maga la i bolo magara farikolo la dɔrɔn seli ɲɛna i yɛrɛ furumuso don dɛ n'o tɛ walisa kɔni o ye jɛnɛya ye i yɛrɛ ta i ta i yɛrɛ furumuso ni i ma yɔrɔ ni damu ye dɔrɔn damu ɲini kosɔn seli min taara i fɛ seli ɲɛna nka n'i m'a sɔrɔ a kama i bɛ kɔlɔsi i la i bolo taara d'a ma n'i bolo dara kan n'i ma damu sɔrɔ n'i ma damu sɔrɔ a tɛ tiɲɛ da kɔlɔsi dɔrɔn ma n'i ye damu sɔrɔ a bɛ tiɲɛ i y'a faamuya bɔn ni o kɛra e dun seliji t'i la ala ko cogo di walam tajidu ma an ma ji sɔrɔ ji ɲininen kɔ fatayamamu aw ka kɛrɛkɛrɛli kɛ yɛlɛyɛlɛnkan fɛn na n'i y'a mɛn yɛlɛyɛlɛnkan fɛn min bɛ dugukolo fɛn min n'a bɛ dugukolo sanfɛ fɛn min bɛ dugukolo sanfɛ n'a bɛ i b'o bɛɛ ɲini ka taa min fɔ yiri yiri a tɛ kɛ yiri kan marifu min bɛ kulu yɛrɛ la a bɛ k'o ka foyi t'o la n'o n'u ye karo min dilan u ye karo u ye dɔw fara ɲɔgɔn kan karo min dilan a tɛ k'o kan yɔrɔ magan kulu de bɛ yen a bɛɛ ye mariburu ye i b'i ka baara i b'a a tigɛlaw bila dɔrɔn u bɛ na si ye ka na tigɛ n'a den bɛ taa a bɛɛ i ka mulu ma n'o dalen bɛ i bɛ fɛn k'o kan i bɛ tɛmɛ k'o kan masa nin jama min filɛ nin ye a tɛ bɛn a ka kɛ nin kan a tɛ ayi a tɛ kɛ nin kan bɔn siba min dalen bɛ dugu.